An balimaw Krista Yesu la an bɛ foli di aw ma an matigi Yesu Krista tɔgɔ la. An bɛ yan bi an ka protestants ka jɛba tɔgɔ la ka welekan lase aw bɛɛ ma. Ka daminɛ ntɛnɛn nata ka taa se karidon ma ka ɲini aw bɛɛ fɛ an ka jɛ ka an kan bɔ matigi ma ka matigi deli an ka jamana ye. Gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ o dogolen tɛ. Ka da o de kan an b'a fɛ ka o dɔgɔkun ta ka Ala deli. Karidon aw ka batoliw bannen kɔfɛ an b'a deli aw fɛ ni cogo bɛ aw bolo aw bɛ yɔrɔ minnu na ka lajɛ aw ka batoli yɔrɔ la ka Ala deli ɲɔgɔn fɛ aw ka o kɛ. Bamakɔ yan an bɛ wele bila an ka églises bɛɛ ma ani batoli yɔrɔw bɛɛ. Batoliw bannen ko 15 heures waati la nɛgɛ ɲɛ 15 waati la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la ka jɛ ka an ka jamana kofɔ matigi ye. An bɛ o de deli aw fɛ an matigi Yesu Krista tɔgɔ la.